nin tɛ basi ye bi anw bɛ Muntugulakaw fɛ yan nin nɔ an bɛ karamɔgɔ min ta fani fɛ o ye ka dɔ k'a fɔ Amadu Sidibe maliyɛnw ko ten bani ko Amadu n'i y'o fɔ kelen pewu a ko adama dɔnni de maa fana ani yɛrɛ manankun ye ala ye a di an k'an yɛrɛ de ɲɛnabɔ koyi anw tɛ dɔnni kɛ ala ye bilen a ye min d'an ma an bɛ hinɛ ɲɔgɔn na n'o de ye a ko o tuma na dɔnniba min n'o bɛ dɔnni dogo n ye nin mɛn Amadu kelen da dɛ a ko sen t'ale jinɛ ko la koyi ala de y'a di i ka kɛ k'i yɛrɛ nafa ka jɔnniw nafa n'a ye an bɛ bani ko Amadu fo k'a wale ɲuman dɔn Muntugula farada la i ka dɔn farada sabu ɲuman o ye sigida ye sigida min ni a lafɔlɔlen tɛ ale bolo maa caman nana sɛgɛrɛ yan an bɛ farada sabu ɲuman maaw fo ni k'u wale ɲuman dɔn bi sigila yan i m'a don Muntugula ka ban sira kelen pewu finman ni jɛman n'i ko n bɛ taa bani ko Amadu ka so o ye siraba kelen ye o ɲininkali fila t'o la fiyewu bi an bɛ dankɔrɔba ta fani fɛ Amadu maaw kamana gannen don musolakaw maaw kamana gannen don dentigiw maaw kamana gannen don kunnafɛn a bɛ kɛ ka dankari maaw la o ɲininkali dɔ kan ka kɛ yan dɛ Amadu kunnafɛn 100 o 100 a 90 kɔ jan a bɛ ye musolakaw de nɔfɛ nka musolaka dɔ y'a jira n na k'ale ye min kɔlɔsi kunnafɛn ko la a bɛ ko muso dɔw kunnafɛn tɛ furu fɛ dɔw kunnafɛn tɛ furu sɔrɔ kunnafɛn bɛ don dɔw ni furu cɛ kunnafɛn yɛrɛ ye mun ye bani ko Amadu alhamdulillah Seko Amadu Sidibe bani ko Amadu n y'a f'i ye anw sigi bɛ min ka dɔnni yɛrɛ yɛrɛ don ani barika dɔnni bi baara kɛ nka barika o de y'a jɔbiri ye bon kunnafɛn ko in yɛrɛ ne furadama sɔnlen don kuma in ye o bari u b'a fɔ kunnafɛn ne tɛ kunnafɛn ye o tɔgɔ t'a la wa u b'a fɔ kunnafɛn ne tɛ kunnafɛn ye dɛ fɛn min don bani hadamaden ka ko de kan ka ɲɛɲini k'a sɔrɔ ni o don ma se ne cɛ aski maa bɛ cogo min na an b'a ta du yɛrɛ kan dutigi den bɛɛ tɛ k'i ɲɔgɔnna ye n'i ye faama ye den bɛɛ tɛ se ka kɛ faama ye n'i y'o kɛ i bɛ cogo aski n'i ye jagokɛla ye dutigi y'a den bɛɛ kɛ jagokɛla ye i bɛ cogo ne cɛ o kɔfɛ n'i y'a sɔrɔ i ye awa masakɛ ye n'i ko i den bɛɛ ka kɛ masakɛ ye fana bɛ cogo ne cɛ den dɔ dalen bɛ du kɔnɔ dɔ bɛ taa tugan fɛ kosɛbɛ dɔ ye cikɛla ye ne cɛ dɔ ye masakɛ ye du faama bɛ yen du cɛfini tabaa bɛ kojugu yen o tuma ni dutigi ma nin ɲɛɲini i bɛ pɛridi koyi ne cɛ o tuma na musomaninw da filɛ sani u ka taa cɛla t'a la musomanin ka ko kan ka ɲɛɲini fɔlɔ de n y'a dɔn kunnafɛn minnu bɛ yen ni sinamusoya bi to bila maa la o kunnafɛn ko wɛrɛ b'o la dɛ ne cɛ o tuma na sisan i bɛ den ka ko de ɲɛɲini saraka gɛlɛnw bɛ den la i b'o de ɲɛɲini maa ka ko bɛ taa min ka bangedenw de don o de ka gɛlɛn kosɛbɛ o de ka gɛlɛn kosɛbɛ an bɛ kuma min na dɔnni kuma de don n'i ko i bɛ dɔnni kuma fɔ a tɛ fɔ ten dɛ o kuma na fɛ ne bɛ min dɔn a la bangedenw de kan ka ɲɛɲini k'a dilan fɔlɔ sani musomanin ka taa cɛla la n'o tɛ cɛ dɔw bɛ yen n y'o de fɔ cɛ dɔ balo bɛ muso jamakulu cɛ dɔ bɛ yen muso jamakulu furu ka di o la mɛ muso 2 furu man di i la muso 1 furu man di cɛ dɔ la muso 4 furu ka di i la cɛ dɔ bɛ yen i ka muso 4 furu o de ka di i la mɛ n'i ye danna muso 1 ma i tɛ hɛrɛ sɔrɔ ɔ ni den taara bɛn o cɛ sugu dɔ ma o tuma na ale dun y'a ta ɲɛɲini a dun fɔra ale ye k'ale muso ye 4 ye a bɛ sinamuso fara ye den k'a kɛ n'o kɛra fa bɛ wula rɔ nin cɛ cɛ min sigi bɛ a ka muso 4 ɲini ɔ ne ko k'e den dun tɛ sinamuso fɛ baara gɛlɛyara dɛ wala o tuma n'a taara o cogo la o tuma fa bɛ wula a la bari kabini sinaya dabɔra a taara 1 k'a ta 2 a b'a fɔ k'a ye n janfa o tuma na kunkolo tɛ suma bilen dɛ o tuma na yanni den ka taa cɛla la i bɛ den ka ko de ɲɛɲini n'i y'a ɲɛɲini i b'a ɲɛ sɔrɔ o ɲɛɲini cogo la nin yɔrɔ in na ka fɛn dɔ yira k'i k'o kɛ o tɛ fɔ dɛ ayi a tɛ kɛ ten dɔnni tɛ kɛ ten o bari dɔnni tɛ nin ye i m'a jasilen ye maa o maa ko mali kɔnɔ yan k'i bɛ fɛn dɔn ala ye den dɔw wolo ka bila diɲɛ kɔnɔ u y'i ataki parce que olu yɛrɛ fana sɔrɔ kojugu u sɔrɔla ten dɔnnibaw fitiriwaleyabaga sinon dɔnni o dɔnni bɛ kɛ dugukolo sanfɛ an ka jamana in kɔnɔ i b'a sɔrɔ tayɔrɔ tuma bɛɛ la ni dɔnnibaw dɔn mali kɔnɔ yan n'i kun taara u ka so fɔlɔ sɛriba tobilen bɛ yen i b'o fɔlɔ min n bɛ dɔnnibaw dɔn n'i kun taara yen dɔw bɛ kɔɔri mugu d'i ma i b'i ŋɛniɲɛ kala ni dɔnnibaw dɔn mali kɔnɔ yan n'i taara yen nasi yɛrɛ tun bɛ min
mi doni baw doni taray hamu sagaku hamu khalaw ham bayrati yasu o kabatumuni chile pme o be kla bela iba fo portu fi anyegeledu hali ka ta ka laje ala bi heredo sima o de be ni maula o pmana me ya bi ni fengo fe mora do bi pangi sozuru ka soro mami yere te kotna quartier kono ate kotna du kono ate kotna fala ate kotna bala no do bi pandoro ka singa atigi buru fe be fam yeni vobite bon tant que ni obey mogo kangi koloshi hali ka doni sebebla niche ne mogo ko ale ala ye suro kana soso kama ala ye koyi etnde yo eki da ko bani ala ye bana na se ka kelenyo ni tara sura anye kelenye wa ala ye min fa ngalo ditike mais o masay ki panki bi febe fa sobe ne mogo bora bi ka fo ala ya yirale la kunu ka fo kunu ko ala ya yirala kwa ka bo ka fo malien ye bi ko ale bi se ka fe beke jamana nyebi ka jamana dem be satisfait bi o tanga jamana ka ala nale sa no fara ka ba kana neni kana soso aba fa ka kanye na ya talaje na masa kanye ay plushi de tika ka ba do samalaw na masa ka do ay tuma bade fo ko horop mi mineta me horop mi na ta burjali o horop mi na ta neni o sobe mo be ni o doya o kofe iti samulu flange baloro anyana maya la itoke maube ni odogoya ala reka ke o kofe maube ni odogoya ite kalo sabake ala e maminunda ni ya nyini kan lakari ala dunga mado ye fedo ke kalikana ala ya hijabu ni fedo ni ko be hijabu infini boaka kuma ala bi che aka cha ala fe fana be balaw minyi o kofe adama ma do be e manga jamana ye ambe dioro mina chede du navolotigi ya be dai si sa tigi sayai masaya be dai si sa tigi boli ala doni ba tu pa be dai si sa boli ala e bo korodo o te femere o aya nyina kiriu amadu ni yoro indi benga nyini ngali yere kuluma dola ka fo kunfale tika soro o kunfale te soro ma kanga ki kadula be o du bela be du bela be ma yalama ko saba nyeni fo nga émission do la tene adama du bela be yalama ko nani du bela be yalama ko wolonfla yalama ko wolonfla be ibe ma soro ibonaro mimi se da ese na no ski ibe ma soro ibonaro min ka bu mais na ye e ka fanga bana ka ba ebe ado be ka fanga bi ba ita den to me ita muso to me ita balma kelenye fanga la bli o ba yira dale de nyina na ama ko nyini ski or que ka doni bigila relation diplomatie o man zimo o ma simo de aya proposer nga keba be ode donc ni ka ko nyini ki de nga ko nyini o be nyini de mami ni nemeledu niche abe famu o kuma na volotigi fana bo chogola na volotigi be bi na saraka ba ale ta to mebli chebe kla wa bane o kuma na sa o te dore yo me jamana dodo mi no de jira ila a jamana fleni ni urudugu fe yanve o ka kare société sama photo ba ka ya famu nelu ala yu da fay ndume fay mora États-Unis en Amérique mami nana aye barake ala deli jabira ma cogo mina ani jamana tigi yere masake kera je nyoy akuye mungana akonye mi ngano ode sani fere ni transporteur yo ayo de mi nyanyini ne wa jaral ajale ala fana aklara ka de dobe ka adebe asuguya ala deli kuye munu mi se ka de marika ka to ala bulu mami ni nemele do ni ala deli de mi nyawro o wale munu kera o de ngera bana e kateme fay ngatuguni ya famwa o kumana o ala deli suguya do pmike sebene do de pmi bara na barela na sebene imlara nono kene na niyami sebe metunune bon est-ce que o bi se que si ça de natigi nuni de munun be ku furufo de munun bangeli do were be ba fo bundani ka de wolo de bundani babi konota kise memba kono bundani bakila do be kise kemebo na bolo do sera bi da de ma galaka be nyimi ka go wo fe wa ale sale Allah
den wolo tɔkɛ ndo de akero o kuma na ni ye ni ɲɛfɔ a tɛ bɛnɛ den datigiw ye o kuma na sa I kɛlen ka denw wolo kuma min na ni farigan y'i minɛ ko sɛbɛn ni fɔnɔna la ni fɔnɔna e yɛrɛ sɛbɛn dalen I fɔnɔna ka ba sigi ka bɔ e ti k'o bana rɔ bilen bon gino banna dɔɔni la o kuma I bɛ denw lajɛ ka den dɔ wele ka da la den min n'a bɛ se k'a se da duden bɛɛ sen na nɔrɔ ka maaw kɛ kelen ye ka du mara komi e yɛrɛ tun bɛ cogo min n'a nana I b'a fɔ a ye a ka nin ta k'a kun o kɔ nin ta fɔnɔ rɔ e fɔnɔlen daji nɔgɔla rɔ sisan tubabu kalanko tile den in nɔ ko bon ko nin jɔra empoisonneli kan sa ko a yɛrɛ fɔnɔ ne ko mais fɛn wɛrɛ don e yɛrɛ bɛ den dɔw yɛrɛ b'a fɔ non a kana nin nu a kana jɔ a kana maga la a tɛgɛ ko ni safinɛ ye fɔlɔ e bɔla ko tile in na gɛlɛyara a ye tɛgɛ ko safinɛ na den o den y'o sɛbɛnnen kelen in da k'o bila a da kɔnɔ n'a y'a kunu a bɛ ti kɛ ka tan kɛ a bɛ siri o den de la o fana bɛ yɛlɛma ko 7 kɛ du kɔnɔ o tuma na nafolotigiw kɛra cogo di wari b'u fɛ a bɛ n'u fa mais n'u sara ka ban banna e ka bolo si waritigi jɔ kɔ la k'a karisa filɛ ka den filɛ bi k'a tɛmɛni dun b'a kan min mais ale yɛrɛ faralen bɛ dɔnni kɔrɔbalen jasibagaw kan ale faralen u kan o tuma na dɔnni bɛ mun ye ale ye bilen o kɔni y'a balen o tuma na sisan du tun bɛ dilan nin cogo in na kelen wa du yɛrɛ saraka b'a dan ma de du saraka b'a dan ma san o san dutigi kan k'o bɔ mais saraka bɛ bɔ du kɔnɔ bilen ni su saraka tɛ kɛ kelen tɛ yan an ka banbaatɔw banna an bɛna jɛ ka saraka dɔ b'u ye o saraka bi bɔ mais du yɛrɛ kɔnniya ni saraka bɛ yen o ka tɔɔrɔ kɔnniya ka bɔ du ma o b'a la o bɛ du kelen kelen bɛɛ la san o san ni se b'i ye kan k'o k'i ka du kɔnɔ du saraka o b'a cogo la ga saraka bɛ yen o bɛ cogo min komi ga yɛrɛ tɛ yen bilen o y'o yɛrɛ kɛ o tuma min bɛ yen sisan sugufɛ kan ka saraka o kama I b'a ye an ka dɔgɔjɔyɔrɔ caman kasaraw ka ca kosɛbɛ an tɛ kasaraw na cogo dɔn dɔgɔw bɛ an ka jamana yɛrɛ la bi minnu kasara kɛra san o san ko hali salo yan jeni na ɲina fana jeni na sugu jeni o tuma na I ɲɛ b'o sugu jeni min na sugu kan ka saraka ni sugu sarakara kasara bɛ nɔgɔya ni sugu sarakara maa minnu bɛ na sugu jɔ ka segin o kunɲɔgɔn wɛrɛ u bɛ segin hɛrɛ la mais ni sugu ma saraka ka ɲa tuma bɛɛ sugu b'a yɛrɛ saraka joli kɛnɛ bi bɔ walima tasuma kasara k'a ka yɔrɔw jeni n'a ko a bɛ wuli dɔrɔn ta bɛ wuli ka tiɲɛni kɛ o tuma nin ye sugu sarakabaliya ye o tuma na diɲɛ kan ka k'i hakili to nin na o bɛ kɛ cogo min na mangasa b'o cogo la o bɛ cogo min izini b'o cogo la o bɛ cogo min na biro b'o cogo la maa ti sigi yɔrɔ si k'i ka nafolo ɲini n'a yɔrɔ ti saraka n'a ma saraka sɛbɛ la a b'a kɛ a bɛ fu de kɛ mais saraka cogo ye min ye bi dɔ bɛ relation dɔ ɲini de k'ale benkɛ dɔ ye dɔɔnin kala n y'a kala ani n ye dɔnnibaa ye kelen tɛ dɛ dɔnnibaa bɛ yen dɛ ala bɛ dɔnnibaa da wajulikɛla bɛ yen nka o tɛ dɔnnibaa ye dɛ mɔgɔ dɔ bɛ yen kalanɲɛ yɛrɛ b'a na n'o ye bayanu ye o fana ni dɔnnibaa tɛ kelen ye dɔnnibaa ye fɛn ye dɔnni sigi bɛ fɛn min yɛrɛ ka barika de don n'a y'a fɔ ala ye ala b'a kɛ o de ye barika ye hali dɔnnibaa t'a dɔn ale yɛrɛ bɛ bɔ yɔrɔ min na o tuma na fɛ sa fɛn minnu kan ka ɲɛɲini o de ye nin ye o ye kelen ye denmisɛnnin nafolotigi ni denmisɛnnin ye nafolo sɔrɔ ko cogo dɔ bɛ a kan k'i sɛbɛkɔrɔ ko n'a min ko a tɛ sijɛ fila fara ɲɔgɔn kan ka nafolo sijɛ sɔrɔ ka kɔrɔ sijɛ sɔrɔ o tɛ kɛ ni wari ma ba joona i bɛ sa ɔ mɛ a tɛ nin ye wa den caman bɛ yen bi o bɔnmɔna fɛlen bɛ g'o la o k'i sigi dɔrɔn wari filɛ miliyari filɛ mɛ ala ja tɛ tigɛ n'a ye mɛ i kɔni ka da la san 50 ko kuma kɔni nɔ o tɛ yen mɛ balo fana ka di koyi wari ka di nka n'i ye nafolo ni awa sajɔnɔ bila k'a fɔ ne ma sajɔnɔ filɛ nafolo filɛ i bɛ jumɛn ta ala ne kɔni ne bɛ si sɔrɔ ne b'o de ta ne tɛ wari ta n'a fɔ ala ne to yan fɔlɔ awɔ n ka waati n b'a fɔ ala wari in to yen o ne bɛ to yan ala ka waati kɛ yan maa o maa b'i ko kalama i kan ka jɔrɔ nin yɔrɔ la mɛ u jɔrɔ tɛ nin ye dɛ o tuma na adama ne k'o cogo ye fo k'i waleɲuman dɔn i ka dɔn seko ta kɛnɛ in kan a tɛ nege bɔ an na o RTM2 jalasi so jaso filanan ale filɛbaw jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan an ye nin de fɔ an ka kunfɛ taama dabila an kana diɲɛ kɛ an kunfɛ an k'a dɔn an bɛ fɛn o fɛn la ala m'a di an ma ten ala ye nafolo di a bɛ lakana
ka fanga di o be kolosi ka doni di mini abi kalande di o kuma ni ala sona dangoroba aye dakurunye flami soro samba flani saba o konnana are jabalala ya o tunyini yede ambe korofo laban o sigi amo akabla sarali kanke jamana dewni kabla sarali kanke jamana marabawye kabla sarali fana fo anye jamana dew ani ukasini yesigi Amadou ale de bambla sara ban ko Amadou korofo bi adama o jaranye mi jamana yi me ladilika min duma kamba baw chubalula kam faw ni ngoro chubalula ka dugutigu chubalula kanga karamo baw chubalula ka dunsu baw chubalula ka bamanan chekoro baw chu ka guluka mi blasrale ka min di jamana jamana mali di antai mali nyina ka ke rejoin sogo sara inanya tanke nyonga abi fodi mako mali odi antai mati bayinye kulimo kachira ni nye chira chugo ni yako ba fleja o sobe ko sobe faso were tana mali ko mi femi stengu jamana doni baw doni fla bengamo demo bamanan doni muri doni uku jija ukabe naw bena aw de ke masakay me naw mabbe aw be ke masakay kele ani masakay kangoro sigi wate nyon ganfo ski aya jija akabe jamana in doni baw aye bolo di nyomo akabe mo de nyini ala fe famaw ka nyino fe fana u ka koku kana foka berowo fama ibi neni ngame ibu ku ibi dogoya ka me ibu ku fenwo fe na bise marala fenwo fe na bise bonyala fenwo fe mi se futnela ka chien ka futne doina che o de sabali neche fama ka sabali tu ya bi ko sobe kuma me nyi masake o fe ala ku ke sabali ba o de ya rabbi allah o ye kelenye ban ngo Amadou de bi ka kuma malidew nye fen jaman fuyi ni doni ba ya go dakuno ka ba fe ka kodo kaye alakama ayamine kami ala ye jien jamana o jamana da fanga da ashika doni ba tekilidi mati kasabu done aski enye tala wa furagize dobe ne o kuna bi ngenye blela niche dobe ni mado o furagize kele mi o dobo o kuna ti ngenye blela abo furake o ato furake abo furake fura dobe abi doga kuna dumi ba me dota be abe do fara o ka ojugo o kuma doni me njogola ni ma do e fe no yira kwa doni bala ayo do mine ko laje no maka ayo toyi amase sabu mo folo ni ma sebe saraka yira ala ayo ke doni yaro tige dibi kuru de aba bolo yala bolo mana beni pato fe mi abo mine ko dogi ko fle no bena dunda mo aka nyini ve sorola no ma be dunda ma abo bla be yala lika kana asigi ka fo ni ma be amo apma nganzi antita yoro shibili na yo ke kama opma ko tilabane biche jamana de ngu hakli choina o sobe bonya mi nguma ka jamana inga a folo de kunya ka doni ni abamana doni ana awaliju doni jamana inde kunyoyi femi mfara mo ka aka seko ni dongo ala otunya aka bunyadi no clara la foite bli mali kunela wa bi korole mi na to yetu latina to aka doni nga tunala wa ka doni nye jero siranye aka doni ya bunya jie kono mali dew wa ka doni ne kunya aka mali bay aka seko ni dongo tigila mo anaka artisu bebola o de kunya aka bilibili bawye jamana ngono ya nini ngoni clara la foite te bli mimbe kesa o jako sani fere nama bedomina kuma fana biche o kuma na fe minti che o de gwakolo o de doni o de bunyai bamana doni ana awole ju doni o de mali wa mali jora imleka alaka mali jo ya rabbi alaka hereka ya rabbi allah bien sûr ortam jala seso jaso flana flebaw anya dabo min kama utuni banko Amadou Seko Amadou Sidibé konona jele nyana akwa da manima dese 100 wati akadi nyinga ni lase maleonga be ukake keleni
u ka bɛn u ka don da kelen fɛ u ka bɛn kelen bɔ an ka hɛrɛ bɛ min na o ye nin ye dɛ an kana kɛ ngɛrɛ ye k'an yɛrɛ furu fara maa minnu bɛɛ waati bɛɛ lajɛlen anw ka dɔnnibabaw tɔgɔtigibaw jɔyɔrɔtigibaw i ka don jamana ka makaama bɛ cɛ minnu kan olu lagosili an k'u ban taabolo la bɛɛ ko Mali de ye jamana ye danbe jamana Mali ye jamana ye jigo jamana Mali ye jamana ye hijabu o bɛ an kan an yɛrɛ ka hijabu do dɛ an kana kɛ o kuma na sabu ye k'an yɛrɛ labila ka an ɲiniba jugu olu ladon an kan k'an yɛrɛ di an ɲiniba juguw ma an kana nin kan taabolo ye o kuma na ni Ala sɔnna jamana ɲɛmaw jamana kɔlɔsibaw jamana sariya dɔnbaw jamana kodɔnbaw ani jamana maakɔrɔw laadaw ani an ka kalankura siraw kan an ka hakili to nin na kosɛbɛ n'o kɛra a ko bɛ diya ale ye an bɛ jɛ ka dugawu kɛ nin kan Amadu an b'ale fo ka wale ɲuman dɔn dɔnni nana min kama o de ye nin ye aw ni ce Ala ka su diya amin musoya baraya nin bɛɛ bɛ gundo dɔ de kofɔ o gundow la belebele dɔ ye bɛnɛfunti ye baramuso y'o de dɔn ka bɛnɛfunti mugu bɔ k'a tɛntɛn k'a saniya k'a lasɔgɔ ka ɲa forokoni kɔnɔ k'a di aw ma walasa aw ka lafiya wa o bɛɛ n'a ta a sɔngɔ man ca yɛrɛ dɔrɔmɛ 5 dɔrɔn wa bɛnɛfunti bɛ kɛ aw ka minfɛn caman de la thé Lipton wa infection misɛnninw kama i bɛ se k'a kɛ ji wɔlɔkɔlenni yɛrɛ la ka to k'a min baramuso bɛnɛfunti ka ɲi yɛrɛ dimi ma a bɛ infection furakɛ wa hali n'i y'a dɔɔni kɛ i ɲin wo la ni ɲin b'i dimi a b'a dimi mada baraya yɛrɛ ko saniya ani suma duman baramuso bɛnɛfunti suma de ka di ka fara a nafaw kan tuma dɔ la i gɛrɛtɔla kɔkɛ la i b'a sɔrɔ i da kasa man di i ka baramuso bɛnɛfunti dɔɔni dɔrɔn k'i da a b'a kasa tigɛ pewu wa aw kana ni gundo in to aw yɛrɛ kelen na a y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye ko baramuso ka bɛnɛfunti mugu bɔra sefawari dɔrɔmɛ 5 dɔrɔn a lasagoni ko ɲumani a foroko kɔnɔ a bɛ fan bɛɛ laadala sugu laadala butigiw baramuso butigi baramuso sugu o n'an ka plateformew bɛɛ lajɛlen kan baramuso i ta i ka kow ye